Biye arabado en juin kalo kleta ani duru anga foli be aw bela jele kabini aw sigaro la bi ni aye anga don kibaru keneka bi kibara munu bambulo ka dakulo ka do o de ka fo ministre msigile be kenya ko okunkuna ale koni sebembo jumado juin kalo kle tan kono la ka e kuna fonya do chari aiwa kuna foni msilama o seben ko la o ya ira ka fo ko ministre ga seben kono la aya ira ka fo ko e kabini wakati ja ko bololo sanfe ko ibe banabagato ye ko uka bana kon charne do ko ku lebu réseaux sociaux sanfe aiwa ko o ko mtesera ke anga jamana kono wa ko o ko tebe sabla ko ka dankare uga ake dola oro kumna aya ira ka fo ko ga jamana de mbela jelen dunia ka ira ka fo ko banabagato munun be no ni setu ye nu bana do bula nu tina se ka furake ko ga se ko ira do be anga kenya sola ko no to ko aramek ni alebe ya no ko c'était mamunye ko ka ulu furake kulu deme wala furake be sika kuye to gomna sawla ambela jele ba kalama anga balmagato do la jamana kono setu ye ku yere furake o le chamana ko en yoroyin kon dale ne do anga kenen sula aywa aya daga fo ko en yoroyin ko abe kenen so bela jele na kena kena nyala jamana ka kenen so nuna wa ko ni tara kenen so la kibe esido ye ni ale to ko anamu o de be aramek maw ko ni ga ko ni sega sega ka aduma wala sa we sega mo deme aywa ayira la fofana ministry ka ani kuma ko ni ko fe ma chama ko ni bolendo ka kuma bololo sanfela la ka yira ka foko ministry kambe ululema sabla na ya talaje banyumange ton ba de ne be anga jamana kono ni ulube banamagato deme wala sa o sega furagel soro sabla tuma chama ina banamagato do ye bana do bula asetu somogo ye ku furage nga ala ni banyumange ton nunu ko ni sababu yala uba bana obe furage wa abeke enogo yala sabla maube edeme kuyi aywa ministry ga ani kuma honna ma do fana ya ila tuni ka fo aye yoro munu to ko ko ulube no maw ko ni demeni kama ko sabla ko kuma nu chamana ko filibala ko sabla ni antalanga kenya so nuna wala sa ni ma nunu ka demeni ke ko etma dola ere banabagato be sa ore okumna maw ko ni furugu fukino ni kuma ina ka ira ka fo ko ministry ko ni frida aka kuma ina aywa ministry ga sebe honla aya ira ka fo ka be bela jele nyini uga alika ni kuma famia ko olubu ga ke wala sa maw de buri kana bo kene ko nika aywa o temele ga be kibara wala mbambulo ga dakulu kan ore ka fo manantali ayira la ka fo ko fiye ba do ko ni wullaye fo ay chiani ko ni ken aywa kibara unu sere ma wula ira na ka fo ko juin kalo kleta ani kelen kono nala ko shufe ko sans fien ba do wulla manatali ala rebe baflabe marala kerengena bamafle commune konna ama ida laga fo manatali ni anga baraji ba ere koni be yono ko folena ko ayida laga fo ko sans fien ba de wulla ye sans fien koni ogum kono nala ko olega fo mado koni be no ko waso tolu wulila kerengena manatali chamache kala so do be no ya life ko o fangire ere koni bina kasauge ni sans fien banye wa ko ni stiani konna ayida laga fo ko ma kon ni matola ngami manatali karefero do ye kerengena jogeli koni komina ko ni sans fien kon okumna ko bagan kutaba koni beno ko ulu kon tara jiwo fe aiwa o temene nga boye kibara wara mambulo ka dokulu kan o diga fo kai ko do frale tama mobili koni songo kan ko ye mogo ni gouvernement koni ma benga sorola uya ida ka fo ko ubuna wuli kugwa ni songo ya koni ida aiwa kibara musela ma wula ida na ka fo ko kunu miye juin kalo kleta annani bololo sanfela la sebendo ida la ka fo ko oye kai ka uga sebe kere la synergie des forces vives de kai ko uluga sebe kono la ko ulu kono mina wuli kugwa ni songo ya ida ko ka sabu ke ko uni gouvernement ma benga soro uga la nyini dola aiwa ida la ka fo ko o la nyini nunu la konti dowre bamako aleni kai koni franchela ko otama mobile nunu koni songo ko do kun frala ka aiwa ni ma nunu ya ida ka fo ko o songo koni gacha ko gouvernement ka laje aka dobala wala sa absega no ya ulu matuga mina ore humna ko benga koni ma so ulu ni gouvernement koni che uya ida ka fo ko kadam ne tenandona juin kalo kile mugan kono la kumna wuliga jodo ke aiwa ko o wuliga jo ente dore ole ka fo kai aleni bumago kon sira ko ka tige ko fo ugala nyini koniga esabati aiwa uya ida ka fo ko ni gouvernement ma fenge ni na ko fo ikonte ulu konika ani wuliga jo en konin bali aiwa kibala kunchela kibala wara mbambulo ga dokuluka ole ka fo gao marala aida ka fo ko jilitri ba binani aleni duru kon dira ye mogo konima aiwa kibala mun sira ma ko nyala wula ida na ka fo ko juin kalo kleta ani fla kono la ko gawo du hono kerengena la kindo kon be no ni ale to ko aljana baja ko o kin kono na ayida la ka fo ko jiko ja kon be no ore ogumna miye gawo meri
ko ale kɔni kun ye initiative dɔ ta kabini kalo in kɔni daminɛ la ka yira k'a fɔ ko Gawo k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ji sɔrɔ ko olu kɔni ye litiri 45 kɔni sɔrɔ. Ayiwa hakilina jiginna ka yira k'a fɔ ko kabini marisi kalo kɔni na Gawo ale na Lamini na ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu kɔni na o de senfɛ u kɔni ka mairie kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale b'a seko n'a damayira kɛ walasa bɛɛ lajɛlen kɔni ka ji sɔrɔ ko nin ji ninnu kɔni dira o de hukumu kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don